Biye taratai janvier kalo kili wolonvla samba flani mugan ani duru aw munun ba filɛ sanga naga wagati an ga bololo sira kirengena bela jelenka mali kɔnɔ ya kata se mali kɔkanama an be aw bela jelen fo aw ka wagati o cogoya la kunafoni ale wati sira ayaw bisimila. Fundamela bi kunu tene janvier kalo kile woro samba flani mugan ani duru anga chamache fanga jamana nyema ni oye general des armées Assimi Goïta aye anga faba tutikeba ninka ulu bisimila la la foli mi ni abeke ayoro la sanwosa o la foli konna la sa bamako tutikeba katase anga dine tigilamo uluma ni al oye alislam dine tigilamo yi katase chrétien uluma catholique ale ni protestant ulu tumbe no katase finti gansa ma uluma uye foli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ka duwawu donge ka basigi bɛn ani kelenya o bɛ se ka na an ka jamana ale kɔnɔna la cogoya min na a kɛnɛ kan fɛn min ye gouvernement mɔgɔw fɛnɛ tun bɛ yen nɔ ministre ɲɛma ka taga se CNT ɲɛma ale ma o ni a ɲɔgɔnna caman aw ni an ka jɛ ka an ka jamana ɲɛma ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. N bɔra CEDEAO la dɛ CEDEAO ko n ma dege n da maga la parce que ne bolo CEDEAO ko banna o tun tɛ n t'a kuma yɛrɛ kɛ. Doni mu madala wadala ambura CEDEAO la CEDEAO filɛ ni an kuna bɔ CEDEAO mɛnna an bɛ bi Mali kan a na sera ma ni ko ministre des finances n ka k'i labɛn n ka embargo la n ka lajɛ sɔrɔ Mali sɔrɔ a bɛ se ka degun ɲɔgɔn bɛ se ka na an bɔra embargo la ka ministre des affaires étrangères n ka lajɛ diplomatie degun ɲɔgɔn bɛ se ka n ka gafe labɛn am se ka bɔ ala cogo min na a tɛ kɛ degun am u y'a baara bɛɛ kɛ mais mɔgɔ n'an deli an ka sabali an labɛnna boli kama mɛnna CEDEAO filɛ bi bi in na CEDEAO ani jatigɛ wale mɔgɔ bɛɛ kelen furancɛ t'u ɲɔgɔn cɛ n b'aw ɲɛfɔ aw ɲɛna a b'a faamuya CEDEAO ni jatigɛ wale mɔgɔ bɛɛ kelen jatigɛ wale mɔgɔ bɛ mun kɛ o bɛna bi dugu kan o b'a datugu dugu dɔ la o b'a fɔ ko embargo cɛ tɛ bɔ muso tɛ bɔ dumuni tɛ don foyi tɛ bɔ fura tɛ don taji tɛ don u bɛ se ka jamana dugu bila kɔnɔ kalo 6 kalo 3 n'est-ce pas CEDEAO mun kɛ embargo a Niger lajɛ hali fura a kun tɛ don kuma tɛ dumuni ma an ye kalo 7 de kala kalo 7 Niger ta la en gros hali tulu dumuni foyi tɛ don ali jugu jatigɛ wale k'ale kɛlɛ ni jugu min bɛ dumuni na ma a plus forte raison population et danfara jumɛn b'u ni jatigɛ wale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ foli bila ministre la ka foli bila justice la parce que a kun tɛ se ka bila mɔgɔ kun na ko n'i ye tubabu ko n'a ye suɲɛ k'i bɛ se ka datugu minnu ma sɔn an ta ma u ma sɔn ka wari sara an kɛ wo la an y'o de fɔ jamana ine jamana fɛn dɔ bɛ makarito la dɛ ina tala makarita jamana ka nafa sɔrɔ sira anw de fɔ ina tala makarita la ina tala makarita la an tɛ maliyɛn t'o la kuma bɛ jamana wɛrɛ mɔgɔ ma sisan minɛn sugu bɛɛ b'an bolo mais a ma ban dɛ a ma ban mais ala barika la jamanadenw ka muɲu ka sabali la walasa ka sɔrɔ ka minɛn dɔw san sanfɛ minɛnw o bɛ duguma minɛnw bɛ yen minɛn caman bolo fɔlɔ o y'a to sisan n'i ka jateminɛ fɔlɔ jugu kunna bi an kan i bɛ jugu ye u b'a fɔ k'u b'a fara fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 fo bɛna mɔgɔ 100 sɔrɔ o mɔgɔ 100 bɛna bin k'anw kan a b'a fɔ filimu parce que i b'a kun daminɛtɔ ye fo ka laban yen fo tɛ se ka kɛ o bɛna bin mɔgɔw kan o bɛ segin u bɛ taa cogo min u ja mais sisan o banna pewu depuis aw b'a ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ wuli aw kama. Kasin kananga kunafoniso ale kɔnɔna la an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état major général des armées ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye bingani wale ni ka o torin ka bɔ o dagayɔrɔ o la ɲɔrɔn du sahel kaw olu fɛ yen nɔ a kɛra kunu janvier kalo tile 6 san 2025 a kɛra su nɛgɛ kaɲa 22 o wagati kalo gɛlɛn dinɛ tigilama nu yɛrɛ kɔni sera ka don dugu ale kɔnɔna la ala ni dugulama dɔw yɛrɛ kɔni ka bolodi ɲɔgɔnmaya ka ɲɛsin ni maa nunu olu ma an ka fintigila
tigilakaw kɔni ka baara ɲɛdɔn ale fɛ u sera ka garanda karogɛlɛn dinɛ tigilama 30 la ni ka olu bɔnɛ u nin na o kɔnɔna la sa u ka kɛlɛkɛmina ni o ye AK-47 19 ye u ye o minɛ u la ka tila tuguni ka u ka maramafɛn ni o ye marifa n'an ko ma ko mitrailleuse o 3 o minɛna u la ka taa se PKM ma ale ni fɛn min ye lance-roquette o kelen ye o kɔni fɛnɛ minɛna karogɛlɛn dinɛ tigilama nunu olu la ka taa se u ka bolimafɛn dɔw kɔni fɛnɛ o ma o bɛɛ lajɛlen na sa an ka finitigila ka kelen o kɔni bɔnɛna nin na nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna sa an ka finitigilakaw baara kɔni o labɛnnen kɔni bɛ u bolo a ɲuman sira o fɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état-major général ye a ko k'a bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw olu ma ani ka tila tuguni ka taasi bila kɛ banbagatɔ ale somɔgɔw olu yɔrɔ la ala ka baara dali nɔgɔya k'o k'a ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma ka tila k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye karogɛlɛn dinɛ tigilamaw ye u mana taa yɔrɔ u kɔni bɛ tugu nɔfɛ ni ka dankariw la. Ɲɔrɔndu Sahel kaw ka Tijaniya kalifu général Bado ni ale ye Elhaja Amadu Adi Tali ye a kɔni yirala ka fɔ ko ale ntanyana katiba masinakaw olu kɔni fɛ ni kunnafoniya in kɔni bɔra Al-Qaida an ka faba kɔnɔna la yanɔ nka kunnafoniya in kɔni ma tiɲɛtigiya an ka jamana marabagaw olu fɛ fo ka taga se nin cɛba in somɔgɔw olu fɛnɛ kɔni ma kuma in ni ka ale tiɲɛtigiya nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔra bɔlɔlɔsira ale de fɛ n'an ko ma ko ojo min ni katiba masina Amadu Kufa a kɔni ye kunnafoniya in ni ka a yira ka fɔ ko Elhaji Umar Tal mɔden kɔni ko ale ntanyana a yira ka fɔ miniti 4 bɔɲɔngo ni ka o kɛ kuma la a kɔnɔna la a miniti 4 na a y'a yira ka fɔ ko fɛn min ye kalifin ye ko olu kɔni ye a minɛ décembre kalo tile 26 tɛmɛnen o la a minɛtɔla kɔni na sa a jogina marafasira o fɛ o kɔni de kɛra sababu ye sa ni a kɔni ntanyana nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kuma in ale tɛ se ka tiɲɛtigiya k'a sababuya kɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo ka taga se a somɔgɔw ma o si m'u da don kuma in ale la fɔlɔ ni ka a tiɲɛtigiya. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa ganakaw ka jamana ale kɔnɔna la bi janvier kalo tile 7 san 2025 Burkina Faso kaw ka jamana ɲɛma ale kɔni sera Gana faba o kɔnɔna la ni o ye Ibrahima Traoré a taa kun ye fɛn min sa o de ye Gana ɲɛma ale ka sigili o la ni o ye John Dramani Mahama ye John Dramani Mahama ale kɔni kɛra jamana ɲɛma ye kabini décembre kalo o tɛmɛnen o la Burkina kaw ka jamana ɲɛma ale bisimila u ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛ ba yɛrɛ kɔni o la ni jamana ɲɛma kɔni sigi o bana wagati min na sa fɛn min ye tilelafanatɔw mana dun wagati min na Burkina Faso jamana ɲɛma ani Burkina bɛ minnu sigilen bɛ Gana jamana o kɔnɔna la an'olu bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. An bɛ taa Niger jamana ale kɔnɔna la Niger jamana ɲɛma ni o ye Général Abdurahman Chani ye ale kɔni ye bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ kunu janvier kalo tile 6 san 2025 k'a yira ka fɔ ko a ye Nigérien 2 olu kɔni ka jamanaden sɛbɛn ni ka o minɛ u la n'an k'olu ma ko nationalité o maa dɔ ye Mahama Sani Ali Adam ye ni bɛɛ b'ale wele ko Seloué ka taga se Ali Adam ma b'ale wele ko Seloué Ali Adam ka taga se Abusada Benna Ali Oma ni maa 2 bɛɛ lajɛlen kɔni ɲangira k'a yira ka fɔ ko ni maa ninnu kɔni de tun bɛ ka hakili wasiwasiw ni ka o lase jamana kɔnɔdenw olu ma basigi ta fanfɛla o la ko ni maa 2 ninnu kɔni ye gɛlɛyaba ye jamana ale ma k'a sababuya kɛ fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ diinɛ tigilamaw ka olu lase ɲɔgɔn ma u bɛ ko o ko damatakulu ni ka o de kɛ. An bɛ taa Senegalkaw olu fɛ yen nɔ Senegal ministre ɲɛma ni o ye Ousmane Sonko ye ale kɔni Emmanuel Macron ni ka a jaabi Emmanuel Macron min ni ale kɔni kumana bɔlɔlɔsiraw olu kana la min n'a y'a yira ka fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu ka kɛlɛkɛcɛw kɔni tali ni ka bɔ farafina jamanaw olu kɔnɔna la farafina jamana ɲɛmaw de kɔni ka sigi ka kuma ye o ye a bɛ kɛ i n'a fɔ ko nin jamana ɲɛma ninnu kɔni bɛ ka kɔkankali de kɛ Faransi ale la nin kɔnɔna la sa Senegalkaw ka ministre ɲɛma ale kɔni y'a yira ka fɔ ko Emmanuel Macron ye nin kuma minnu ni ka olu fɔ olu to u yɛrɛ ye nin kuma in kɔnɔna la k'a sababuya kɛ tiɲɛ kuma tɛ a la olu ye nin hakilina in ta u yɛrɛ ka hakilina o de la k'a sababuya kɛ Senegal ye jamana min ye a ka hakɛw b'a yɛrɛ bolo wa Senegal ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛnɛ bɛ a yɛrɛ bolo. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damana de tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.